balimaw cɛw n'a musow denmisɛnw ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye kari ye avril kalo tile 14 san 2024 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an bɛ segukaw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi wulada in na an ye tile 2 kɛ segu franchement baara min kɛra ye a bɛ tali kɛ bɛn ni kelenya ale hukumu kɔnɔna na wulada in na an bɛna dɔ fɔ mali kɔnɔna kibaruyaw la sɔrɔdasiw ka wulikajɔ ka taa se bɛn ni kelenya kuma min sigilen don an ka yɛrɛmarakafo kɔnɔna na n'o ye kominiw ye o baaraw bɛ ka kɛ cogo di diɲɛ seleke 4 fana kɔnɔna na surɔ ko Iran ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Israel ma ɲɛɲini bɛ ka kɛ a ko la tiɲɛ na ni armée t'i bolo ɲɛdonna bɛ k'i la dɛ cɛ ka kuma misikiliko in ale bɛ sɔrɔ k'ali k'a ye dɛ Mali ye ambassadeur dɔw fana wuli an b'o ɲɛfɔ parce que a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna k'o fana ye ko wɛrɛ ye ambassade n'i taara ale la a laada ye san 5 ye n'o kɔni kɛra ambassadeur yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ale sigi wagati sera nka ni ko y'i sɔrɔ ou bien i ni maaw tɛ ka bɛn i tɛ se ka san 5 in sɔrɔ yen nka dɔw wulila min b'o la an na o ɲɛfɔ mɔgɔw ye anw yɛrɛ ni akita in ne bolo an kan k'an sigi ka kuma an ka ɲɔgɔn faamu aki yɛrɛ sigikunba o ye ka anw kɔlɔsi an ka baara kɛcogo ɲuman na anw dun fana anw ta bɛ an da ɲɛ dɛ anw b'a kɛ cogo di n'olu ko on s'en laissé a bɛ gɛlɛya dɛ parce que hali sisan filɛ nin mɔgɔ taara bɔ ko dɔw ka yɔrɔ dɔw la partout dulonnen don i tɛna se ka a tɛ se ka sangalama ci ten cogo la ten tuguni i bɛna a ko nin kɛ i tɛ se ka i fɛ a ma ɲi dɛ k'i b'a ko dialogue in ko Bamakɔ kɔnɔna yan ko a mɔgɔw ma fɛ yan sinon région kɔni an ye gwa yɛrɛ siri dɛ fɔra ko maa 100 anw ta taara maa 200 ni kɔw la koyi anw kɔni ye gwa siri dɛ ko Bamakɔ yan ko a y'a nin kɛ cogo sugu dɔ ye kɛ nka aw ti ban ko ma o ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma Segu an tun bɛ yen baara min kɛra Segu a bɛ tali kɛ dialogue in fana na nka yan'o cɛ an ka wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ dɔ kɛ ka bɔ Leri ka taa Yuwaru yan fan fɛ u segitɔ Bamanciwale kɛbaw ye jan da u ɲɛ fɛn fɛn tun bɛ o la u y'a bɛɛ lajɛlen bɔnɛ a nin na kibaruyaw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko waleya in kɛra alamisa su ka dugu jɛ juma na Bamanciwale ni Yuwawale kɛbaa ninnu ka maa caman o de tora ko in senfɛ u ka ɲɛmaa dɔw yɛrɛ bɛ a la an ye kibaruya sɔrɔ cogo min ka bɔ Yuwaru yan fan fɛ yen bolofara fana na Jafara bɛ fana fan fɛ an y'a mɛn fana k'a fɔ ko wulikajɔ dɔw fana kɛra yen nin waati in na armée a bɛ ka baara min kɛ dugu ma o darawuli ka bon kosɛbɛ sabula maaw n'u bolominɛw degunnen don yɔrɔ caman na yɔrɔ dɔgɔkun in kɔnɔna na u sera ka misi 80 minɛ ɲafungekaw fɛ yen k'olu d'u tigiw ma wa nin waati in na fana ala ni sigikafɔ in sababu kiba maaw bɛ ka kuma kɔrɔn fɛ dɛ Minakakaw Minaka n'a lamini dugu minnu nana Minaka kɔnɔna na u bɛ ka kuma peut-être solution dɔ bɛna sɔrɔ ko dɔw la min bɛ se k'a to mɔgɔw yɛrɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min ka fara armée ka wulikajɔ kan parce que an bɛ ka min mɛn o ye k'a fɔ ko Kidal yɛrɛ dugu kɔnɔ jɛrɛ kɛra yen a kɛra Anefis a kɛra Tesalit o kɛkun ye mun ye u y'u fara ɲɔgɔn kan yɔrɔw la yen fana mɔgɔw bɔra ka kuma ni an ye armée ka wulikajɔ fɔ sɔrɔdasi minnu bɛ Segu mara la ani marakalakaw fɛ yen ka fara Mali finitigi fɛn fɛn bɛ front na kan
an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn keba ja taabolo ni baarakɛcogo de falenna sisan armée de bɛ ka wuli sanfɛ ani duguma ka taa bamanciwale ni jugawale kɛbaw ɲini a kibaruya caman de bɛ yen n'i ma surun so la n'i ma surun kɛlɛkɛyɔrɔ ninnu na i tɛ se k'a kibaruya jɔn sɔrɔ sabula baara bɛ ka kɛ cogo min hali yen yɔrɔ yɛrɛ la n'i taara yɔrɔ dɔ la sisan ni e ye telefɔni fɛn fɛn ci a bɛ komi n'i bɛ ka telefɔni ci i yɛrɛ ma donc baara minnu bɛ sen na sisan a baara kolo ka girin kosɛbɛ armée mɔgɔw fan fɛ nka ni yɔrɔ ka jan a la i bɛ fɛn caman mɛn i bɛ fɛn caman fɔ nka duguden caman bɛ yen bi olu bɛ ka tare fɔ keba gawo tɛmɛna an na dɛ gawo kɛra don o don kuran bɛ yen kuran tɛ ka tigɛ gawo tuguni an m'olu ka groupe ko kɛlɛ kɛ yan u ye ne wele bi ko kuran tɛ ka tigɛ olu fɛ yen tuguni k'olu ka groupe kuran ni kɔrɔlen bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka wuli sisan kɔni kuran tɛ ka tigɛ gawo tuguni yɔrɔ olu bolola baarakɛlaw n'u tailleur n'u fɛn olu na baara kɛ an bɛ nin de fana fɔ ɲɛmaaw ɲɛna kuranko in degun yɛrɛ min i b'a dɔn e min bɛ baara kɛ i yɛrɛ ye i bɛ bɔ i bɛ t'i ka nasɔngɔ ɲini ka segin ka na i ka so an b'a dɔn u bɛ ka fɛn dɔw labɛn dɛ mais n'a sera ka ɲɛnabɔ joona o de ka ɲi gawo ta in filɛ nin ye bi u yɛrɛ ko tiɲɛna olu yɛrɛ tun bɛ ne wele k'u ka dusukasi fɔ mais bi ala ko tiɲɛ fana kuran bɛ gawo 24 heures sur 24 anw yɛrɛ bɛ k'o de ɲini an tɛ dugawu kɛ ko dɔ minɛna Menaka gasoil énergie gasoil suɲɛ na énergie gasoil Menaka dɔ minɛna o suɲɛni na ye a ko kɔni bɛ faamaw bolo a sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na dala don tɔw la min ye Menakakaw ye u na ɲɛfɔli kɛ an ye kunun ko Mali komini 73 la a fɔra ko ka sigi ka fɔ baaraw kɛ yen an ye kibaruya min sɔrɔ komini 600 sera k'a ta kɛ yɔrɔ minnu fana n'a tun ka gɛlɛ u y'olu dɔw fara ɲɔgɔn kan yɔrɔw la yɔrɔ minnu na u bɛ se ka sigi ka fɔ in kɛ nka an ka tiɲɛ fɔ keba bɛrɛbɛrɛli tɔnw dɔw ye weleli kɛ k'u ka mɔgɔ kana taa u kana taa ko in kɛnɛ kan dɔw fana ye weleli kɛ k'u ka mɔgɔw ka taa nka an ye min ye Mali kɔnɔna kɔ n'anw sen sera ka se yɔrɔ minnu na mɔgɔ yɛrɛ cayara ni mɔgɔ welelen yɔrɔ o yɔrɔ burusi kɔnɔna mɔgɔ welelen yɛrɛ minnu kun kan ka na baara kɛ mɔgɔ 100 dɔw ta sera se fo 200 ma nka n'Ala sɔnna a ma an bɛ dugawu kɛ halisa a ko ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na Segu an tun bɛ Mamu Dafe bolo Mamu Dafe ale ye seko ni dɔnko o maa de ye ale ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don Mali seko ni dɔnko ma Fondation Festival sur le Niger o b'a bolo CMDT kɔrɔ la Segu a ye yen yɛlɛma dɔn tɛgɛrɛ zirinda ɲɔgɔlɔnbɔ seko ni dɔnko taabolo fɛn fan sugu bɛɛ lajɛlen a bɛ o dɔ kɛ yen nka yen fanba o ye desɛnkɛlaw ta ye kɔrɛ o bɛ Sebugu yen kɔni a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen parce que yen ale yɛrɛ bɛ sɔrɔ yen de ka caya a ye institut fana sigi sen kan institut min b'a to i bɛ se ka seko ni dɔnko kalan kɛ ka kɛ ni maaya ye u ka fɛn bɛɛ lajɛlen na u bɛ maaya kalan kɛ donc o Mamu Dafe ɲɛmɔgɔw ye danaya da ale de kan k'a ka don commission dialogue national la mɔgɔw donnen commission dialogue national la a fɔr'u ɲɛna an y'aw ta ka kɛ ni aw yɛrɛ bɛ yo wagati min ni baara min hukumu kɔnɔna na a bɛ se ka min kɛ o la bɛn ni kelenya la aw ta kunba ye o ye a ka se ka o baara kɛ tiɲɛ don commission kɔnɔ bolofaraw bɛ bɛɛ bolo ɲɛmaayaw dilen don maaw ma o de senfɛ Mamu Dafe san o san olu ka san baara n'o o y'u ka seko ni dɔnko baara ye o baara min bɛ kɛ Segu kɔnɔ san o san daminɛ don b'a la o daminɛli hukumu de kɔnɔna na ɲina
ale y'a ta k'a kɛ dialogue interculturel ka a baro bɛɛ lajɛlen sigi o kan a baara bɛɛ k'a bɛɛ sigi o kan seko ni dɔnko festival tigi minnu bɛ Mali kɔnɔ juma sɔgɔma u ye kalan kɛ olu kunna olu yɛrɛ ka se ka ɲɔgɔn dɔn ani bɛɛ ni kelenya baara min bɛ se ka kɛ u ka festivalu kɔnɔna na k'a f'u ɲɛna k'u sinsin o kan sabula faso yɛrɛ de y'u wele sisan k'u sen don baara in na o baara bannen nɛgɛ kanɲɛ 18 kɔrɛ la rentrée in yɛrɛ kɛra ye ni dumuni u b'a fɔ o ma ko cocktail fitinini o kɛra yaasa maaw ka se ka ɲɔgɔn ye ka hakililajira kɛ ministère de la culture ale ka chef de cabinet Yamusa Fane numu fɔlɔ ale tun b'o kɛnɛ kan ka taa fara Segu yɛrɛmara kafo o maire kan ale ni seko ni dɔnko tigilamaw CNT maaw ani commission dialogue yɛrɛ maaw caman olu fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan sufɛ binu yɔrɔ ale ye ɲɔgɔlɔn bɔ ɲɔgɔlɔn in tɔgɔ ye ko Cunɛ o ye an ka jamanaden ye min taara tunga la kɔfɛ nka a ko ka d'a ba ye lagare don a segilen ka na ale bɛ to so i hakili to ko o ko la sa ale b'o lamaga so kɔnɔna in na yen taafan t'a la nafan t'a la ka kɛ ni an ka jamana taabolo n'an ka du n'an ka kow sigicogo ye min ye binu yɔrɔ kelen ale y'o kɛ o kɔfɛ ale ma togo la ale ni muso 6 ɲɔgɔlɔnbɔlaw olu ye Musa Konate o ye livre dɔ sɛbɛn ka tɛmɛ musow ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan ale ye baara kɛ o kan o ɲɔgɔlɔ yirala an na dugu jɛlen an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Yusuf Tata Sise tɔgɔla so kɔnɔ n'o bi kɔrɛ la baara daminɛna ye ni mun ye Mamu Dafe ale ni Burama Sumano k'olu ka kuma maaw ye bɛɛ ni kelenya kan k'an sinsinnen to an yɛrɛ danbe an ka maaya an ka adamadenya kɛcogo an tun bɛ cogo di fo kana se bi ma o de kɛnɛ kan sa min ye Magma Gabriel ye a ko ko bi ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a faamuya ko an tɛ se ka yiriwa cogo si la an tɛ se ka taa ɲɛ cogo si la n'o y'a sɔrɔ an ka sɔrɔw an ma olu yiriwa ka kɛ ni an yɛrɛ ka adamadenya ye Magma ale ye nin kuma in dantigɛ ko wa ko bɛɛ k'a dɔn fana k'a fɔ ko min ye seko ni dɔnko min bɛ an ka jamana kɔnɔ o dicogo ɲuman maaw ni ɲɔgɔn cɛ k'an man k'a to k'o ka jɔ fiyewu ko fo denmisɛnw olu ka kalan ka ɲɛ kalancogo la i n'a fɔ an faw ye anw kalan cogo min adamadenya taabolo la musolakaw ka ɲɛmaa dɔ bɛ yen ko Nɛnɛ Ɲang ale ye Segu musow ɲɛmaa ye a ko nin ko si tɛ se ka sigi sen kan ni fɛɛrɛ ni dabalima sigi min bɛ na ni yiriwali kuntala jan ye baro in kɛnɛ kan maa mafalen caman tun bɛ yen Segu jelikuntigi ale tun bɛ yen ka taa se jeli denmisɛnninw ka ɲɛmaa ma Segu kɔnɔna na o fana tun bɛ yen min ye Yamusa Fane ye minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna ale ko k'a sera sa ko an k'an ka kɔrɔlenw kalan ani an ka seko ni dɔnko ko k'o kalan kɛ denmisɛnninw kunna yaasa an ka siniɲɛsigi u bɛ se ka sinsin cogo min na ka kɛ ni an ka sini ye ka fara an ka kɔrɔlenw kan min ye kumatigi yɛrɛ ye n'o ye Burama Sumano ye a ko k'an y'an yɛrɛ janfa de ko maliyɛn si man k'a fɔ ko mɔgɔ ye Mali janfa k'an de y'an yɛrɛ janfa ko Umaru Koyita ye dɔnkili dɔ da san dɔ la k'a ko k'an ye dugutigi bila ko ka taa maire sugandi k'an ye kɔrɔsigi bila ko ka kɔmɔnan wele k'an ye kafotigi bila ko ka taa tugu garde foroko kɔ ko Umaru y'o dɔnkili min da ko n'an tun ye baara kɛ n'o ye k'an filɛ dugu min na bi k'an tun tɛ s'o ma ko sabula dugu tɛ bonya dugutigi ma dugu tɛ bonya musokuntigi ma a tɛ bonya kamalenkuntigi ma a tɛ bonya jelikuntigi ma a tɛ bonya alimami ma ko ka ninnu don to dugu kɔnɔ ko foyi tɛ se ka kɛ min bɛ se ka kɛ olu ɲinama Burama Sumano ko n'an bɛ sinsin an yɛrɛ kan an k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ye cogo min maa tɔw fana bɛ yen ten wa ale bolo maliden jugu tɛ yen maliden ɲuman tɛ yen an bɛɛ b'an faso fɛ ka kɛɲɛ n'an ka ko faamuya cogo de ye o de la a ko wulikajɔ ninnu senfɛ parti politique minnu bannen filɛ nin ye olu kun ser'u ma k'u wele k'u bɛ se ka ban politique mɔgɔw bolo u bɛ se ka ban commission mɔgɔw bolo mais u tɛ se ka ban olu jeliw bolo donc a ye ɲɛfɔli kɛ ka kɛ ni o ye a ka kuma fanba kɔni ye min kan k'an kana ɲinɛ an yɛrɛ kɔ dɛ ko wa ko mara kɛcogo min bɛ an bolo
n'o ye k'an sinsin tubabuw ta kan ka ɲinɛ an yɛrɛ k'o de ye nin degun bɛɛ lajɛlen se an ma. Burama Sumane ko sisan sa k'an kɔni bɛ segin de sa an ka taabolo an ka danbe an ka maayaw k'an ka olu de ta ko k'olu don ba la ko sabula an k'u ɲinɛ n'olu kɔ a mɛnna an y'olu kɛ bolokɛrɛfɛ fɛn ye. Mahamudu Dafe ale ko bi k'an bɛ Malikura ko kuma min na ko Malikura kɔni tɛ kɛ fiyewu ni Maliden kura tɛ wa ko Maliden kura ɲinini o tɛ se ka sɔrɔ fiyewu fo sifinw olu ka don baara la. Baara ka di bɛɛ ma i seko n'i dɔnko i bɛ se min na i k'o kɛ ko wa ale bolo nin bɛnko kuma min fɔlen filɛ nin ye gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ nin ye ko nin kan ka kɛ sababu ɲuman ye an k'an ɲɛ yɛlɛ ka baaraw kɛ ka jamana jɔ jamana min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i se kɛ k'i ka baara kɛ k'i to i ka sigidaw la. O kow bɛɛ lajɛlen bannen wula fɛ an ye ɲɔgɔn cɛ ka taa Fondation Festival Sud Niger la tuguni mun tun bɛ yen ko Symphony ɲɛmaaya bɛ maa jumɛn bolo Sek Tidiane Sek Mali dɔnkili 15 seko ni dɔnko maa 30 denmisɛnninw na fɔlisen 200 kɔ u ye olu de dorogo ɲɔgɔn na heure 4 kɔnɔna na k'o fɔ fo ka taa se fitiri ma ko baara in k'a ma ban sabula a bannen dɔw ko k'u ma sinafɔ dɔnkili mɛn u ma fila dɔnkili mɛn u ma kɔrɔbɔrɔ dɔnkili mɛn a k'u ma ko aw m'a faamu ko anw ni ninnu bɛɛ ye baara kɛ ko Sanba Ture tun bɛ yen Neba Solo denkɛ tun bɛ yen fila dɔnkilidala tun bɛ yen nka contrat de b'u bolo u taara contrat la donc olu ma se ka baara in kɛ a ko nin ye tile fila baara ye dɔrɔn ka yira maaw la keba a bɛ n ka boîte kɔnɔ i bɛ n dɔn an y'o salo ka ban o dɔnkili ninnu i hakili ta an ka siya fɛn fɛn na a bɛɛ bɛ a la wa o fana kuma bɛɛ bɛ tali kɛ bɛn na a kuma a sen yɛrɛ dɔnkili sigilen ma ko tile min bɔlen filɛ bɛɛ ka wuli k'i jɔ k'i cɛsiri ka baara kɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ k'i jɔyɔrɔ bɛ Mali la bɛɛ bɛ se ka kuma Maliko kuma na nka kɛ ka bonya ani karama kɔnɔna na o kɔfɛ u ye ɲɔgɔndan dɔ fana sigi sen kan ni o ye desɛnkɛlaw olu bɛna ɲɔgɔndan kɛ ka bɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ o sɛbɛnw yɛrɛ minɛli bɛ daminɛ sini u bɛ fɛ k'o kurunbɔ kari ka bɛn ka ban pewu min ye assise nationale ye a ka bɛn ni o ye ale ni dɔnkili in fana ka ban ka bɛn o ma n'o bɛ daminɛ mɛ kalo tile 6 nka segukaw bɛ fɛ k'u ta kɛ mɛ kalo tile 4 k'a bɛɛ sigi ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka na n'a ye assise nationale phase nationale o kɛnɛ kan a ka kɛ o fana hukumu kɔnɔna na yaasa bɛɛ bɛ se k'a ye cogo min Sek Tidiane Sek ko ɲɛmaaya bɛ ale de bolo ale bɛ ka denmisɛnnin ninnu bɛɛ lajɛlen kalan denmisɛnnin caman bɛ a la an ka dɔnkilidala denmisɛnnin caman b'a la fɔlikɛlaw caman bɛ a la kamalen kelen b'a la ale bɛ fɔli minɛn 7 de fɔ Asaba Dramé Isaki bɛ to k'a tɔgɔ fɔ Asaba Dramé ale fana ye fɔlikɛlaba ye nin baara de kɛra Segu o fana kɛrɛfɛ Segu mairie la Segukaw fana tun bɛ ɲɔgɔn ye la dialogue ko la o baara fana tun bɛ sen na Yorosokaw k'olu fana ka dialogue baara k'o daminɛna ka ɲɛ min ye Dogofiri ye Dogofiri ko gɛlɛya n'a ta bɛɛ basigibaliya n'a ta bɛɛ olu fana sera k'u ka bɛn ni kelenya kuma daminɛ baara min to senna sa ko a kun bɛ cɛ sini kalo tile 15 min ye Menakakaw fɛ yen u y'a yira k'a fɔ k'olu sera k'u ka baara daminɛ baara min y'a to Menaka yɛrɛ dugu kɔnɔna na André Bukanikaw Inekar Tinebaw Amazugar Tamalat Tindermen Azagat Menaka Talatai Indeliman Jebok ninnu bɛɛ nana Menaka yɛrɛ dugu kɔnɔna na hakilina mun bɛ u la u bolo bi bɛn ni kelenya tiɲɛ don marafa bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ka basigi la na nka dugudenw ka se ka ɲɔgɔn faamuya minnu ni minnu bɛ ɲɔgɔn dɔn ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko gouvernement kana ɲinɛ o kɔ olu bolo an ye degunba min sɔrɔ kabini san jan maaw ma lamɛn de maa minnu bɛ lamɛn o ye maa minnu bɛ ni jɔyɔrɔ bɛ olu bolo nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ko olu yɛrɛ ka wele ka b'u ka togodaw la ka na k'u ka n'u da don ko la u y'a yira k'a fɔ ko ni olu kɔni sera olu bɛna na fɛn min fara ɲɔgɔn kan u ka yɔrɔ la na Ala sɔnna a ma n'o nana o bɛ se ka kɛ olu ka fura ye sabula kabilatigiw ani u ka dugu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen minalen Kidal an y'o ta fɔ olu ka mɔgɔw fana olu bɛ baara la ni waati na yaasa ka se ka Kidal yɛrɛ yɔrɔ 3 de sigilen don sen kan Tesalit ni Anefis ale ni Kidal yɛrɛ dugu kɔnɔna olu bɛ sen na Bamakɔ kɔnɔna na yan ko dɔ kun dari suru pɔn kɔnɔ tuguni yan pɔn fad kalo in tile 12 ko a y'a ka moto jɔ ka t'i fili pɔn kɔnɔna na a kɔni
kamalen kun ɲinina ka dɛsɛ nka ko min ye jɛgɛ mɔnaw ye olu de taara su sɔrɔ fo sotibakaw olu fɛ yen a su sɔrɔlen sa u y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ye a tɔgɔ yɛrɛ ye Moktar Ture ye ko finitigilaka don a si bɛ taa san 40 na a furulen den 3 bɛ a bolo a bɛ Sogonikɔ k'a ka janajaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra a ka denbaya la Sogonikɔ kaburudo la samedi don nɛgɛ kanɲɛ 16 waati nka sɛgɛsɛgɛli bɛ senna sa yaasa a bɛ se ka dɔn cogo min na maa kofɔlen a yɛrɛ tun bɛ yɔrɔ jumɛn na kɔnkuru min bɛ yaasa ka se ka don fonction publique la ko baaraw daminɛna bi min ye lycée Ba Aminata la ko baaraw bɛ na kɛ yen kɔnkuru in kɔni bɛ to senna sa ko fo mai kalo tile 5 sabula maa minnu b'a la o ye maa ba 65 800 ani 17 olu de bɛ ɲɔgɔn da in na jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka se ka sigi ka kuma ka hakilina falenfalenw kɛ o kɔni baaraw o kɛra sa min ye hakili jagabaw ye ka se ka fɛɛrɛ ni dabaliw sigi ɲɔgɔn kan u bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min k'o kɛra min ye Mpɛsoba kɔnɔna na waleya in bɛ tali kɛ min na ko Mpɛsoba misiriba o ɲɛmaa o tun y'a jira k'a fɔ ko kalo ma ye k'a ye fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sa k'a jira k'a fɔ k'a bɛ yafa deli bɛɛ lajɛlen fɛ sabula waleya min kɛra kɔni ale jo t'a la bi a jo t'a la sini a yɛrɛ bɔra ka kuma bɔlɔlɔ sanfɛ kibaruyaw k'olu di k'a jira k'a fɔ nka an ye kalo min o don o kalo in kun ka ɲi dɛ o tun ye kalo ye diɲɛ seleke 4 kibaruyaw la sisan Amerikɛnw ka maa mafalen dɔ tun y'a jira k'a fɔ ko États-Unis ale kɔnɔna na ko u y'a ye k'a fɔ ko nin waati laban in na ale yɛrɛ ye kuma mun fɔ o de kɛra o ko n'an m'an kɔlɔsi ko Iran bɛ cogo min k'a kumunen don cogo min k'a bɛ sɔn ka wuli ka jɔ kɛ a dun ma a laban n'o de ma dɛ Iran ye wuli ka jɔ kɛ min ye Israël ye a ye yen kɔni dasi ni misili caman ye u yɛrɛ sera ka misili dɔw kunbɛn Israël sera ka dɔw kunbɛn nka u y'a jira k'a fɔ fana ko Israël fana ko a bɛna wuli ka jɔ kɛ ko k'a ta sara nin waati in na min ye Irankaw ye k'u ma don o ma koyi subahana mansi min bɛ Irankaw fɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko cyber espace k'u bɛ k'o fana kɛ ka ɲɛsin i ɲɛ bɛ Iran na Iran jamana ɲɔgɔnna tɛ yen bɔlɔlɔ sira fɛnw na o kɔni ala y'o d'u ma dɛ Israël ale y'a jira k'a fɔ ko nin waleya in kɛlen a kun bɛ fɛ ka dɛmɛ ɲini OTAN fɛ ale ni États-Unis a na kɛ Joe Biden ye ko in faamu ale kɛlen don k'i bolo lajigin n'a ko ye ko nin ma se kɛlɛko la fɔlɔ k'u k'a lajɛ k'a ji ɲɛma jɔlen na Irisi Turki Chine olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko Israël jo t'a la ko sabula k'a ye waleya mun kɛ k'o tɛ waleya ye wa jamana caman fana y'a jira k'a fɔ ko min ye Israël ye k'u tɛna n'a to a k'u ka dugukolow pan ka taa min ye a yɛrɛ kɛrɛfɛmɔgɔw ye olu caman y'o jira Sudankaw fɛ yen ko denmisɛnnin caman de kɔni guerre sababuya la kɔni fo ka taa se denmisɛnnin 3 ma olu de bɛ degun kɔnɔna na bi 19 olu kɔni tɛ ka se ka kalan kɛ cogoya si la ko fo fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ dɛmɛ bɛ se ka don ninnu ma cogo min na Faransi dugu fitinin dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Avalon u y'a jira k'a fɔ ko yen kɔni min ye sɛgɛsɛgɛli dɔ k'o bɛ senna sɛgɛsɛgɛli bɛ tali kɛ mun na ko o ye ko drogue de taara ye dɔ ka mobili kɔnɔna na min ye maire yɛrɛ ye sa n'o ye maire muso in ye sa ko sigana kɔni bolilen don ale ka kosɛbɛ ale ka du kɔnɔna yɛrɛ la ko drogue in taara ye ko a sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna siganama 2 fana Faransikaw fɛ yen u y'olu minɛ marisi kalo tɛmɛnen k'olu bila kaso la u y'a jira k'a fɔ k'u ye bingali de kɛ min ye farafinna camancɛ n'o ye Afrique centrale jamana dɔ minisiriba dɔ ye vice ministre ye k'o tun bɛ taama na kamalen 2 ye fɔlɔ si bɛ san 38 na filanan bɛ san 39 na k'u ye euro wari 60,000 o de salo ka bɔ cɛ kun vice ministre in kun wa ko kabini u minɛna alamisa tɛmɛnen fo kana se bi ma u ma se ka wari yɔrɔ fɔ u tɛ ka sɔn ka kuma ko wari in dun a ka ca wa ministre in fana sigana kɛlen don ale la k'a dɔn k'a fɔ ale fana tun bɛ mun kɛ ni musaka bɛɛ lajɛlen ye a sera ka don n'a ye cogo di ninnu fana sera k'a dɔn cogo di ko a ye nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Ukraine kaw ka kɛlɛ hukumu kɔnɔna na Faransi kɔni jalaki bɛ ka ta ka ɲɛsin ale ma jamana caman fɛ a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni kungo ko a sen tɛ ko la nka nin waati in na Faransi kɛlen don ka fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ irisiw ka maa mafalen minnu bɛ yen ni musaka caman b'olu bolo n'u dɔw kɛlen don ka sow san Faransikaw fɛ yen u b'a fɔ yɔrɔ minnu ma sa ko Alpes ninnu n'o ye Monaco ninnu ye k'u irisiw ka waritigiba dɔ bɛ yen kɔni k'u kɔni y'u ka so kumaniya o ma
milliardaire do k'a ka suru Putin na kosɛbɛ maa min do fana ko musaka caman bɛ a bolo so min minɛnen filɛ la nin ye a ko ko ale tɛ kuma ninnu fɛ yɛrɛ k'a bɛ taa n'a ta ye kiiri sira kan sabula daluya foyi t'u bolo k'ale ka so minɛ a la k'a fɔ ko ale bɛ Israel dɛmɛ ale bɛ ka Ukraine dɛmɛ nin kɛlɛ na walima ka Putin senkɔrɔma don Corée du Nord kaw fɛ yen Corée du Nord ɲɛmaa n'o o ye Kim Jong Un ye a y'a jira k'a fɔ ko n'Ala sɔnn'a ma k'olu juguw kɔni k'u t'u juguw to yen fiyewu waleya in o dun bɛ ka kɛ waati kelen min na alamisa don o y'a sɔrɔ Corée du Sud min bɛ fanga la ye parti min bɛ fanga la ye o parti o ma se ka se sɔrɔ wasaden kalata la n'o ye député bulon kalata ye ko yalama aw ka cɛ sen b'o fana na wa Kim Jong Un États-Unis kaw fɛ yen Daniel Johnson ale ye u ka maa mafalenba ye min bɛ baara kɛ sanayɛlɛ ko ninnu na kosɛbɛ n'o o ye doloko ni planète kow ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye ale kɔni ye a ye muru de kɛ ka a cɛ suwakoyi muso in ko o kɛra mun senfɛ jakuma ye kalo minɛli min kɛ o don ko k'a kɛra o ko senfɛ wa a ma da o ma dɛ a den minnu fana tun bɛ k'olu bɛ fili maaw bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka de sa mun de donna ni muso in ma ni a ye nin waleya in ta ka ɲɛsin a denw n'a a furukɛ ma ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa nin ko bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na min ye faamuyaliw ye olu bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min na an y'a fɔ aw ɲɛna n ko bɛrɛbɛrɛli tɔnw caman u ye bataki kɛ k'a jira k'a fɔ ko maaw kana taga dialogue kɛnɛ kan dɔw fana bɛ ka weleli kɛ ko maaw ka taa yaasa min ye baara a bɛ se ka kɛ cogo min na kibaruya tɔ la san o bɛ tali kɛ décret la décret min taara avril kalo ale tile 5 o bɛ tali kɛ an ka lasigiden so minnu bɛ jamana ale kɔ kan n'o ye an ka ambassades ye u ye sɛbɛnw ta k'a jira k'a fɔ ko yɛlɛma kɔni bɛna don olu ka ko la yɛlɛma min bɛna don a la sa o bɛ ɲɛsin maa min ma o ye Yusufu Dramani Kone ye ale ye conseiller aux affaires ye ale ye premier conseiller aux affaires Mali ambassade la Moscou ko ale kɔni ka baara banna min ye Ali Kulubali ye ale inspecteur de douane ye ale kun ye Mali ka ambassadeur ye Italie kaw fɛ Rome k'ale fana ka baara ko o banna maa min fana bɛ yen n'o fana b'a la o ye Modibo Traoré ye ale kun ye Mali ambassadeur ye Laginɛ kaw fɛ Conakry k'ale fana ka ambassadeur ya baara banna Mohamed Dibassi ale kun ye Mali ka ambassadeur ye Mauritanie kaw fɛ k'o fana ka wale baara k'o fana banna min ye Madame Fatima Barawule Meite ale tun ye Mali ka ambassadeur ye Canada kaw fɛ ale fana ko ale ka baara k'o fana banna min ye Mamadou Diagouraga ye ale ye inspecteur général de douane ye ale tun ye Mali ambassadeur ye Cuba Haïti Jamaïque Nicaragua République dominicaine Guatemala Salvador Belize Costa Rica Panama République Honduras ale sigiyɔrɔ kun bɛnnen don Havane ma ko ale fana ka ambassadeur ya baara ko o banna nin waati in na min ye Ɲantaw Simon Loiseau Top Fili ale kun ye ale interprète de ye Mali ka ambassade la min bɛ ale kun ye interprète de Mali ka ambassade la u ko ko ale fana ka baara ko o ɲɔngirilen nin ye a kun ka ambassade a ka mission diplomatique baara ko nin ye o fana bannen Amadou Deme ale administrateur ye ale tun ye Mali ambassadeur ye Doha Qatar kaw fɛ k'o fana ka baara banna Mohamed El Mokhtar ale ye juriste ye ale tun ye ambassadeur Mali ambassadeur ye Sénégal kaw fɛ k'ale fana ka ambassadeur ya baara banna Jangine n'u b'a wele ko Yaya Dugure ale tun ye Mali ka ambassadeur ye Kigali Rwanda kaw fɛ k'o fana ka ambassadeur ya ko o baara banna Mamari Kamara ale tun ye Mali ka ambassadeur ye Abu Dhabi Émirats Arabes k'o fana ka baara banna sɛbɛn ko a taara ka bila journal officiel kɔnɔ avril kalo tile 5 maa min y'a tɛgɛnɔ bila furancɛla fanga ɲɛma n'o ye colonel Assimi Goïta ye premier ministre Choguel Kokala Maïga ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna n'o ye Sanu ye ka taa fara ministre de l'économie et des finances ale kan Aluseni Sanu olu de y'u tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn in na sɛbɛn in o de ye nin ye an bɛ se ka min fɔ a ɲɛna ka wulada in na taa bila n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 8 kɛba an na ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko Ala ka dugu ɲuman jɛ min ye jamana in ye Ala k'a kisi Ala k'a tanga n'Ala sɔnna ma sini an nana kibaruya wɛrɛw d'aw ma a bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na Amara Nu Keyita ale tun bɛ yan Suwa Kɔlɛ la Keba Jalo ale tun bɛ yan ka se k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ye cogo min maa fila baara don ne y'u sabanan ye ka kuma lase aw ma Ala ka sini sɔgɔma yira anw ni aw bɛɛ lajɛlen na yanni an ka wuli an bɛ Segukaw fo an bɛ segin ka Segukaw fo parce que Zeyi Segu an ma da a kɔnɔna ma sababuya kɛra maa caman ye
u ye wulikajɔw kɛ pour que an ka se ka taga yɔrɔ wɛrɛw lajɛ o baaraw fana don nataw la an n'a ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw bɛ se ka o faamuya cogo min na Mohamed Kulubali i ka ci b'an bolo na ala ka dugu ɲuman jɛ